Bi ye juma ye octobre kalo tile 3 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ gɛlɛyaba kɔni o bɛ Mali ni Algérie jamana kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kabi wagati min na Algérie fintigilakaw kɔni ye anw ka fintigilakaw ka drone kɔni ni ka a bɔ k'a bin ni jamana fila kɔni ma se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogo si la a siratigɛ fɛ sa fɛn min ye an ka dancɛdugu ye o datugura an ni ɲɔgɔn cɛ ani tuguni fɛn min ye an ka fɛn min ye an ka lasigidenw ye olu kɔni fɛla bɛɛ lajɛlen seginna ka na u bɔdugu kɔni olu la an ka jamana kɔni damakasi sɛbɛn ni ka o don Algérie kɔni ye ale juguya la Cour internationale de justice kɔni o la a yera ka fɔ fɛnɛ an ka jamana kɔni ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye assemblée générale min ni a kɛra Nations Unies o la o ta ko 80 senfɛ ni jamana fila kɔni ma se ka ɲɔgɔn kan fɔ togo si la. Kucalakaw olu feno kucala shifinakaw ka taa se u ka comité de développement des quartiers ma olu maaw kɔni farala ɲɔgɔn kan kunu alamisa octobre kalo tile 2 san 2025 fara ɲɔgɔn kan in kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye tajiko gɛlɛya min bɛ kucala dugu kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kuma falen senfɛ u y'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye taji feere yɔrɔw ye taji feerelaba ninnu kɔni bannen don ni ka taji kɔni ka o feere dugulamaw olu ma tile kɔnɔna o la o de senfɛ sa fɛn min ye kucala shifinakaw ye o kulu dɔ kɔni ni ka o sigi sen kan kulu min kɔni ni a bɛna fɛn min ye taji feere yɔrɔ ninnu ye ni ka olu la kɔlɔsi u ka baara ale la. An bɛ taa Gawukaw olu fɛ nɔ fɛn min ye sefawari miliyɔn 173 o de kɔni donna furaw ani fɛn wɛrɛw kɔni na ni ka o di Gawo dɔgɔtɔrɔso ma olu ma ka taa se an sɔngo kɛnɛyaso kɔni olu ma ni hakilina kɔni bɔra Karamali ale la ale ni ONG Tazak ma olu fɛ a musaka o bɔra Affaires Mondiales Canada ma kɔni olu kunna ni kɔni hakilina kɔni ta kun ye fɛn min ye o de ye ka se ka dɛmɛ kɔni do dɔgɔtɔrɔw ma u bɛ se ka u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman o la cogoya min na ani fɛn min ye denmisɛn saya o bɛ se ka nɔgɔya ani musow bɛ se ka kisi o ma cogoya min na a baara yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen o kɛra dɔgɔtɔrɔw olu ɲɛna ani fɛn min ye dugu marabaw kɔni fɛnɛ fo ka taga se maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu ye u dɛmɛ ka musaka ani ka o bɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw ka jamana o kɔnɔna la ni wagati in na fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ye ale kɔni kumana a y'a yira k'a fɔ ko san 2025 kana se san 2026 ma dɔ kɔni o bɛna fara u ka kakao sɔngɔ kɔni o kan kakao min yɛrɛ kɔni ni a kilo kɔni bilala sefawari 560 la. An bɛ to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la hali sisan nɔ dɔgɔkun damadama de kɔni bɛ an'u ka jamana ɲɛmaa kalafili nata kɔni o cɛ min ni a bolodalen don ka octobre kalo tile 25 ma kɔnɔ san 2025 fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana marabaw ye u ye sɛbɛnfura bɔ kunu octobre kalo tile 2 san 2025 ni ka a bali k'a fɔ ko fɛn min ye faraɲɔgɔnkan kulu ye o kɔni balilen don u ka jamana ale kɔnɔna la faraɲɔgɔnkan min ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka Laurent Gbagbo fo ka taga se Tijani Cham olu ka partiw kɔni dɛmɛli ma ka sababuya kɛ ni fanga sinamatɔ maa fila ninnu kɔni sen bɔra jamana ɲɛmaa kalafili nata kɔni o la. An bɛ taa Marokokaw ka jamana o kɔnɔna la maa fila kɔni o fagara u ka fintigilakaw kɔni olu fɛ ka sababuya kɛ maaw kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka u ka nisɔngoya kɔni ka o yira o nisɔngoya yɛrɛ kɔni senfɛ u y'a laɲini ni ka bingani wale kɔni ta ka u ka fintigilakaw dagayɔrɔ kɔni o sɛgɛrɛ min ni ale bɛ Liliya ale bɛ Kotière Dagari masurunya kɔni o la fɛn min ye ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ye sa u y'a yira k'a fɔ ko u ka jamana marabaw kɔni tun y'a ni maa ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ u ka jamana marabaw de y'a laɲini k'a fɔ ko coupe du monde min kɔni ni a bɛna kɛ u ka jamana kɔnɔ san 2030 nataw kɔni o la u bɛna dolanci kɛnɛ belebele ni ka o de kɔni jɔ walasa dolanci kɔni a bɛ se ka kɛ yen nɔ cogoya min na o de ma kɛ jamana kɔnɔdenw kɔni olu fɛ ko ye ka sababuya kɛ ko o kɔni ye warilaciyɛn de ye.
Alima Ben Ali ni ale ye Tunisie jamana ɲɛma kɔrɔ o denmuso ye ale kɔni minɛna Faransi jamana kɔni o kɔnɔna la min ni a tun bɛ kiiri tigilamaw ɲɛma octobre kalo tile fɔlɔ kɔni tɛmɛni Alima Ben Ali ale fakɛ yɛrɛ kɔni ale kɛra Tunisie jamana ɲɛma ye san 1987 kana se san 2011 kɔni o ma a minɛna Faransi jamana kɔni o kɔnɔna la Tunisienw ka jamana marabaaw de kɔni y'a laɲini ko ka a minɛ. An bɛ segin kana an ka jamana o kɔnɔna la ni wagati in na an ka jamana kɔni lajarabilen don ni maabasaya kɔni o caman ye o de siratigɛ fɛ sa fɛn min ye maître Asana Bari ni ale ye ministre kɔrɔ ye ni fɛn min ye baro fɛnɛ kɔni o don ni o ye sɔrɔladonba belebele an ka jamana kɔni o kɔnɔna la a tayana kunu octobre kalo tile 2 san 2025 a ka denbaya yɛrɛ kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko dusukunbana de kɔni o de tun bɛ a la a dusukun kɔni o de jɔra ni cɛba in yɛrɛ kɔni tapital pulaku ma ba dɔ fɛnɛ kɔni tun don an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya ye. An ka maaba dɔ fɛnɛ kɔni tayana kunu kokura ni o ye wasaden kɔrɔ dɔ kɔni fɛnɛ ye ka taga se ni Segu TV ɲɛma fɛnɛ kɔni o don ale tɛ maa wɛrɛ o de ye Abdul Jalil Haidara ye Abdul Jalil Haidara ale kɔni fagara kunu octobre kalo tile 2 san 2025 a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 16 o wagati a fagara kalogɛrɛn diinɛ tigilamaw de kɔni olu fɛ a kɛra Tigi ni Kɔnɔbugu ni ɲɔgɔn cɛ nin dugu kɔfɛla ninnu bɛ Segu o kɔni mara la serew olu y'a yira k'a fɔ ko k'a to a ka bolimafɛn kɔnɔ a kɔni y'a laɲini bolimafɛn dɔ de kɔni tun jɔlen don k'a bɛna tɛmɛ ni bolimafɛn in na o de senfɛ u kɔni ye marifa kɔni ni ka a ci a la a ma se ka bɔ a ka joginida la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka dɔnkilidala denmisɛn dɔ ni o ye Prince Jalo ye o fɛnɛ kɔni burankɛ de kɔni tun ye nin cɛba in ye tijaniya fɛnɛ maaba dɔ kɔni don an ka alisilamɛ diinɛ sira kɔni o fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali kɔni ka o nɔgɔya ani an ka banbagatɔ bɛɛ lajɛlen. Mali kunnafoni jabarani na jabaw jɔna an ka kunnafoniya an ka o datugu sa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Jawando service ye ale de kɔni an ka kunnafoni jukɔrɔma dondoba ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ Jawando service kɔni ka baara bɛnnen tɛ terrain jɔ dɔrɔn fɛnɛ kɔni ma ani terrain feere ma u ka baara tɛ topographie fɛnɛ kɔni o dɔrɔn ye Jawando service bɛ plan ɲumanw ni ka o bɔ aw ka sow la e maa min bɛ yen nɔ ni wagati in na ko i bɛ fɛ ka plan ɲuman ni ka o sɔrɔ k'i ka so kɔni ka o jɔ i wakiliw kɛ Jawando service ale ye plan ɲuman baden de b'u bolo maquette ɲumanw kɔni olu la u bɛ olu proposer ni ka plan fɛnɛ b'i bolo i bɛna na Jawando service bɛ a maquette bɔ ni ka o d'i ma o baara ɲɛdɔn kɔni bɛ u la kosɛbɛ a y'u ka nɛgɛjuru sira bama walasa ka se ka kunnafoni caman ni ka o sɔrɔ Jawando service ale ka baara taabolo olu kan aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.